An ka foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don an n'a nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye sibiri ye mai kalo tile 2 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw y'an ka jamana fintigilakaw dagayɔrɔ 7 gosi avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 min senfɛ an ka jamana ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale bɔnɛna nin na o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye procureur de la république près du tribunal militaire de Bamako ni o ye nɔminɛliba min ni a bɛ baara kɛ an ka wolomasiri tabaw ka kiiritigɛso la ni a bɛ fɔ ma ko procureur ale kɔni tun ye sɛgɛsɛgɛli ni enquête kɔni dɔw dayɛlɛ ka sanga ni nin bingani wale ye an ka jamana kɔnɔna na kunun mai kalo tile fɔlɔ san 2026 sɛgɛsɛgɛliw kun fɔlɔ olu y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw u ye bingani wale mun ta ni k'an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ 7 sɛgɛrɛ ko fɛn min ye an ka fintigilaka dɔw kɔni yira janfa la ni k'a dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye bamaci wale tigilamaw ma yaasa u bɛ se k'u ka nin waleya jugu ninnu kɛ cogo min na o maa fɔlɔ o bɛ tali kɛ Dr Umaru Mariko ale la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Dr Umaru Mariko ale kɔni nɔminɛlen don ka sababuya kɛ a kɔni nɔyera bamaci wale tigilamaw dɛmɛni na ni ka bingani wale ta ka ɲɛsin an ka jamana o ma o kɔfɛ fɛn min ye Alassane Diallo ale kɔni bɔnɛna ni la bingani wale in yɛrɛ senfɛ ni a bɛ wele ko Abedi Pele kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tun bilalen bɛ fɛn min ye bamaci wale tigilamaw ɲɛ ni k'an ka fintigilakaw dagayɔrɔ kɔni yira o la nka ala ni an ka wolomasiri taba dɔw ka baara sababu a n'o kɔni karila ɲɔgɔn na mun senfɛ o kɔni ye a bɔnɛ ani la o kɔfɛ fɛn min ye adjudant chef Mamadu Kone ale fana ye finitigilaka ye mun kɔni nɔminɛlen don ka sababuya kɛ ko a fana ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin bamaci wale tigilamaw ma ka bingani wale ta ni k'an ka wolomasiri tabaw kɔni sɛgɛrɛ ani fɛn min ye Jakarija Sojo ale fana ye wolomasiri taba ye ale fana bɛ nin maa kofɔta ninnu na mun yɛrɛ ye an ka finitigilaka ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin bamaci wale tigilamaw ma u ka bingani wale ta ni k'a yɛrɛ faso kɔni sɛgɛrɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye adjudant Musa Jane ale fana ye wolomasiri taba ye mun fana ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye bamaci wale tigilamaw ma yaasa ka faso kɔni kɛlɛ cogo min na fɛn min ye adjudant Musa Jane Buguninka olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tun b'a la ka boli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na min na an ka wolomasiri taba kɔni ye tɛgɛ da ka Buguninka olu fɛ yen ani fɛn min ye Soyiba Jara ale fana ye wolomasiri taba kɔrɔ ye mun kɔni bɛ retraite la an bɛ wagati min na ko sisan procureur de la république y'a jira k'a fɔ ko nin maa damadɔ ninnu kɔni nɔminɛlen don ka sababuya kɛ k'u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye bamaci wale tigilamaw ma yaasa u bɛ se ka bingani wale ta ni k'an ka jamana sɛgɛrɛ cogo min na jatigɛwale tigilama 200 olu kɔni bɔnɛniw ni la kunungo mai kalo tile 2 san 2026 kunnafoniya dira an ka finitigilakaw ka ɲɛma fɛ état major général des armées a y'a jira k'a fɔ ko kunungo mai kalo tile fɔlɔ san 2026 fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ka sanfɛ pankurun kelennabila ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilama kulu caman kan mun tun bɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ la u bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankurun kelennabila ni o ye drone ye ala ni o ka wulikajɔ sababu u sera ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama 200 bɔɲɔnko la ni maa kofɔlen ninnu na état major général des armées a ko k'a b'a da fasoden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi an ka finitigilakaw kɔni jɔlen don yaasa ka dankari kɛ bamaci wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na wagati mun na Faransi ka kunnafoniya di so dɔw b'a la ka kunnafoniya cari k'a fɔ ko Bamakɔ datugunen don jatigɛwale tigilama olu fɛ o wagati kelen fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw olu kɔni b'a la ka citerne 800 bɔɲɔnko sɛnsɛn ka don an ka jamana faba kɔnɔna na hɛrɛ ale ni bane la fɛn min ye tajita citerne 800 bɔɲɔnko o de donna an ka faba kɔnɔna na ala ni an ka wolomasiri tabaw ka jija o sababu an bɛ taa Gurumara Wurusu dugu ale kɔnɔna na kunungo mai kalo tile fɔlɔ san 2026 an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ min bɛ Gurumara Wurusu jatigɛwale tigilamaw kɔni ye bingani wale ta ni k'an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ min senfɛ u taara sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw kɔni jɔlen bɛ u jɔsen kan u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman na Gurumara Wurusu dugu kɔnɔna na kunungo mai kalo tile fɔlɔ min yɛrɛ kɛra nisɔndiyaba ye Gurumara Wurusu dugu sigibaw olu bolo. Vive les femmes!
ka seko ni dɔnko tigilama mun bɛ ni a bɛ wele ko Sidiki Jabate kabini kunnafoniya dira kununko mɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 ko an ka finitigilaka dɔw kɔni ye janfa ta ni k'an ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ ka dɛmɛ don jatigɛwale tigilamaw ma avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na Sidiki Jabate a bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko jamu ni maaw ɲɛ b'a la ale ni alijida Mamadu Keyita foto ko foto ninnu kɔni taara a bɛ wagati jan bɔ wa jɛɲɔgɔnya tɛ ale ni alijida Mamadu Keyita ni ɲɔgɔn cɛ ko ale b'a faso fɛ wa ale tɛna faso janfa fo ka taa mun kɛ ko maaw kɔni k'u kɔlɔsi yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min ye foto kɔni talen ɲɔgɔn fɛ o t'a jira k'a fɔ ko i n'a tigi jɛnnen bɛ ko ma. Nin kɛra Sidiki Jabate ale ka kuma fanbaw ye ko maaw k'u farati fɛn min ye kunnafoniya kolon carili ma ale kɔ kan ko ale tɛ maa ye min bɛ a faso janfa. An bɛ taa Kita marabolo ale kɔnɔna na. Kita marabolo dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Gingan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko tasuma kasara kɛra sababu ye ni ka maaw kɔni siso caman jeni Gingan dugu ale kɔnɔna na fo ka taa se maaw ka balomafɛnw ma. An bɛ waati min na ko sisan ni yɔrɔ kɔni sigibaw bɛ degun caman kɔnɔna na ka sababuya kɛ u kɔni ka sɛnɛkɛfɛnw fo ka taa se u bolofɛn nafolomafɛnw ma olu kɔni caman jenina tasuma kasara in kɔni senfɛ. An bɛ wagati min na ko sisan u kɔni b'a la ka wele bila an ka jamana marabaaw ma yaasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogoya mun na. Avril kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 Stade Wɛnzɛn Kulubali ale kɔnɔna na an ka jamana gouvernement ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin jagokɛla minnu bolofɛn jenina tasuma kasara mun ni a kɛra sababu ye ka sugunikura kɔni bɛɛ lajɛlen jeni. O kɔni maaw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamana gouvernement ale yɔrɔ la mun kɛra nisɔndiyaba ye ni yɛrɛ kɔni maa kofɔlen ninnu bolo o y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ a sela a den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Général d'armée Sadio Kamara kabini a fatura fo kana bila mɛ wagati min na ko sisan maaw kɔni b'a la ka tasibila kɛ a ye. A ka janaja yɛrɛ don ni o bɛnna avril kalo tile 30 ma san 2026. Nin kɛra cɛlaka dɔ ye ale kɔni furumuso jiginna a ka suturali don mun senfɛ a y'a kanu ni ka den kɔni tɔgɔ da Général d'armée Sadio Kamara la. An b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Halisa an bɛ to Général d'armée Sadio Kamara ale ka fatuli kunnafoniya olu kɔnɔna na kununko juma mɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 jɛnɛ misiriba kɔnɔna na fɛn min ye kuranɛkala ani duwawu don kɛra ka ɲɛsin Général d'armée Sadio Kamara ma yaasa o bɛ se ka kɛ tasibila ye cogo min na jɛnɛkaw olu fɛ. Nin baara ninnu kɔni kɛra jɛnɛ diinɛ ɲɛmaaw fɛ a jɛnɛ misiriba ale kɔnɔna na an bɛ duwawu don kɛ ala ka Général d'armée Sadio Kamara dayɔrɔ suma. Aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaruya olu la an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi.